Nigeria sanfɛ kiiritigɛ soba Cour suprême y'a laɲini bi juma u ka banque centrale fɛ ko k'u ka wari kɔrɔw dunni to senna fo ka se décembre kalo tile 31 san 2023 ma k'a sabu kɛ ko biyekɔrɔ minnu dilanna caman tɛ ka ye. Angola, France jamanatigi Emmanuel Macron sera u ka jamana kan ani u ka jamanatigi Joao Lourenço ye ɲɔgɔn ye u ka kumaɲɔgɔnyaw senfɛ bolo bilala gafe dɔ la sɛnɛ nasiraw fɛ. Patɔn caman ye gafe dɔ bolo nɔbila ko Macron nali ma bɛn u ka jamana kɔnɔna la ka sabu kɛ ko France de bɛ ka Uranda jamana jihadijɛkulu ma M23 maaw kɔkɔrɔma don k'u ka jamana kɛlɛ. Italie, u ka jikan lakanabagaw ye taamaden mɔgɔ 211 ɲɔgɔn de ni kisi bi juma Lampedusa fanfɛ. U kɛlen kɔfɛ ka baton belebele fila min bɛɛ lajɛlen tun falen don taamadenw na k'u kunda nin dugu kofɛlen worodugu yanfan ka lajɔ. Égypte ɲininikɛlaw ye ja dɔ latɛmɛ min ye taama sira dugulen dɔ yira pyramide kɔnɔna la min sera ka lakodɔn projet Scan pyramide fɛ